Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bi sɔgɔmada in na, ka bɛn le 23 janvier 2024, nin in na, selifana seli kɔfɛ sa, an denmusow ni an kanubaw, denmisɛnnin mɔgɔ saba y'an sɔrɔ yan k'u bɛna baya kɛ layidu 6. Baya ye arabukan de ye, bayu naka, a tubabukan ye ko le serment d'allégeance, a bamanankan ye ko k'i yɛrɛ feere Ala ma, ka jɛn ni Ala ka fɔta ye. Jinɛmɔrɔya kan tɛ, foyi tɛ. C'est à dire, komi e ko k'i da bɛ Ala la, ɔ, Ala ye ko n'i da m'ale la, naya, n bɛna n ka tanaw f'i ɲɛna. N'i dalen bɛ ne la dɛ, naya, mɛ n'i dan tɛ na, n jɛ nin kɔ ta min ma n'i jaw kɛ, n'i fana sara, n kan ka min k'i la, n b'o k'i la. Kuranɛ bɛ ko ten. O tuma, Ala ko sisan ko n'e ko ma wɛrɛ tɛ yen fɔ ne Ala, e ka naya, n bɛna n ka kuma tɔ f'i ɲɛna. N'i bɔra yan, kana fɛn fara n kan, i yɛrɛ de da ko ko ne ye kelen ye, kana kɛ fila ye dɛ, i b'a fɔ ɔhɔ. N'i bɔra yan, kana fɛn suɲɛ dɛ, sonyali kɛ, i b'a fɔ ɔhɔ. N'i bɔra, ni Ala tɛ jɛnɛya fɛ dɛ, kana ta ni cɛ ka se ɲɔgɔn ma, ni muso ka se ɲɔgɔn ma, min t'i ta ye dɛ, i b'a fɔ ɔhɔ. N'i bɔra yan, kana namara k'i sen ni bolo kɔrɔ dɛ, namara janfa k'i sen ni bolo kɔrɔ dɛ, i b'a fɔ zɔrɔ. N'i bɔra yan, kana mɔgɔ faga dɛ, n tɛ mɔgɔ faga fɛ dɛ, i b'a fɔ zɔrɔ. I ko Muhamadu min ye kira ye, n'i bɔra yan, n'o Muhamadu y'i bila fɛn o fɛn na min tɔgɔ ye fɛn ɲuman kɛ, i jija i k'o kɛ dɛ, f'i se dan dɛ, i b'a fɔ zɔrɔ. Nin y'a bannen yɛrɛ ye. O tuma, n y'a lakale i ye fɔlɔ, n bɛna tila k'a d'i ma bi. Nin y'an bɔlen ye tournée na ka se Duyila, dugu 69, wajuli 69, an filɛ k'o de da kan sisan. Tile 60, tile 70 kɔnɔ, tile 70 kɔnɔ, an ye wajuli kɛ dugu 69 na sisan. Don o don su wajuli bɛ yen, sunɔgɔ tɛ yen, dumuni tɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔw yɛrɛ la, Ala b'a seereya. Bon, o la an nana sisan, nin denmisɛnnin funankɛninw nana k'u bɛna baya kɛ. I b'a dɔn ko Ala mago b'a ka diinɛ na, diinɛ tɛ bi ni aw ɲɔgɔnna fitininw b'a ti jɛnɛya kɛ, a bɛ jɛ basigi. A kana siran baya ɲɛ. N'i y'a kɛ, a tɛ sɛbɛn i tɛ ka jogo dɔrɔn de don, jogo dɔrɔn. Ɔ, o tuma, n'aw bɔra yan sisan, baya kɔfɛ, a b'a janto sutura fini ɲuman na, ka disa biri, ka kunkolo datugu ka ɲɛ. A b'a janto a bangebaaw la, wa a bila bɛ kalan min na bangebaaw fɛ, a b'a janto la f'a se dan, f'a ka dɛsɛ. Kalan kun tɛ matɔrɔniya ye, kalan kun tɛ minisiriya ye, kalan kun tɛ dɔgɔtɔrɔya ye, kalan kun tɛ karamɔgɔya ye. Bal ekɔli kalan ani arabu kalan, kalan bɛɛ kun ye i ka kodɔn. Ni mɔgɔ n'i ye kodɔn, i ka ɲɛnamaya bɛ nɔgɔya. K'a fɔ n'aw kalanna ko f'a ka kɛ matɔrɔni ye, a y'o bɔ a kunkolo la. A ye kalan kɛ, a ka kodɔn. N'a ye kodɔn, hali n'i ma foyi kɛ, n'i taara sigi cɛlasigi la, hali i cɛ fo cogoya, i cɛ minɛ cogoya, cɛ jɛɲɔgɔn minɛ cogoya, hali du kɔnɔna fura cogoya, hali ka tafe siri cogoya ni kunfin ta kɛ. Ɔ, n'a bɛ don yan fana, ni baya ye bɛna n'a fɛ yan, sanga ni waati bɛɛ, n'a ye temps sɔrɔ, a ka to ka tɛmɛ ka n'a ɲɛ da karamɔgɔ kan, o bɛ limaniya kɔrɔkɔrɔya kuma bɛɛ, ani k'a ɲɛ da karamɔgɔ ka muso, n'o y'a baw ye, ka n'a ɲɛ da o kan ka foli k'u la, o bɛ limaniya kɔrɔkɔrɔya. Tuma min na ni limaniya bɛ ka jigin dɔɔnin, ni ɲɛ dara maa dɔ kan min bɛ Ala nɔfɛ, o bɛ dɔ fara i ka limaniya kan. N'o tɛ, sɛtanɛ ko a gɛlɛn. O tuma, a b'a se bɔ manamana ko bɛɛ la, ani nɛni jugu ninnu. N'a baw y'a ci, a y'a seko k'u la. N'a faw y'a ci, a y'a seko k'u la. A k'a kɔrɔw bonya, a ka kuma ɲumanw fɔ, a kana kuma jugu fɔ bilen. O tuma, n'o kɛra, a ka ca Ala fɛ, laɲini min, o bɛ sabati. A bɛ ne yɛrɛ denmuso min nɔfɛ, n'o ye i yɛrɛ tɔgɔma Awa Sangare, a ye baya kɛ ani bi cɛ ka ca san 10 ye. N'i y'o bɔ a si la yɔrɔ, a bɛ kɛ fitinin ye dɛ. A ye baya kɛ, ka baya fɔ mɔgɔw ye, ka baya di mɔgɔw ma, o ni bi cɛ ka ca san 10 ye. Ɔ, n'i ye san 10 bɔ ale si la, a tɔ tɛ bɛrɛ ye bilen dɛ. Bi ma kɛ wajuli la. O tuma, n'aw tugura o kɔ, n'aw ma yɛlɛma, o b'a yira k'ale tɛ baara la kalanso la ye. Ne batɔma ka baara, o de jaabi filɛ aw n'o kuma ɲuman kɛ, n'aw kun tigɛr'o la, aw tɛ se yan. Voilà, o tuma, vraiment, nisɔndiyara kosɛbɛ nin yɔrɔ in na. N bɛ n yɛrɛ batɔma fo k'a barika da ye, a ka waleɲuman dɔn, k'a ɲini Ala fɛ, sini kɛnɛ, Ala k'u di an bɛɛ lajɛlen ma. O tuma, o la, a bɛ ŋaniya sigi k'a fɔ a bɛna baya kɛ, k'o miiri a kɔnɔ. Ɔ, n'a y'o miiri a kɔnɔ k'a fɔ a bɛna don baya la, k'o miiri a kɔnɔ, wala fana bɔra yen, a b'a kuma dogo dɔɔni dɔɔni, parce que hadamaden ko don, mɔgɔw bɛ taa kuma yɛlɛma yɛlɛma. Ha, o don diinɛ kuranin na, a ka kuraninw disabila kuraninw, n'o o lagosi kɛra la dɔrɔn, a y'o to yen. Voilà, ni dɛrɛ kɛra wulu ko kan, wulu bɛ kulo bɔ jagoya ye. N'i tɛ maa sɛbɛ, n'i kɛra sɛbɛ ye dɔrɔn, mɔgɔkɔrɔba bɛ dɔgɔya. O ɲɛnamaya yɛrɛ fɛn bɛɛ ye. Hali anw yɛrɛ minnu bɛ yen n'a bɛ ka tugu anw kɔ, aw fa y'an minnu ɲɛ, anw tɛ ka to yen o fɛ. O tuma, o la, an yɛrɛ ka jɛn n'a ye k'a fɔ n'a donna n'a tɛ to yen. U b'a lagosi, hadisabeda kuraninw dɛ, selila kuraninw dɛ, aja kuraninw dɛ, magadala kuraninw dɛ, u bɛ nin bɛɛ kɛ de bi na ka se ka ko nege bɔ a la. Mais ni an ma ɲina bi tubi don in kɔ, a tɛ fili wa. N'an ma ɲina nin so in kɔ, a tɛ fili. Sanga ni waati bɛɛ a bɛ pase yan, an ka ɲɔgɔn fɔ. Hali ni tɛ yan, n'a ye ba ninnu sɔrɔ yan, dakuruɲɛ fila baro mana kɛ, u bɛ ɲ'a ma. Ani diinɛ kiti minnu bɛ yen, n'a t'o dɔn, aw ɲini k'o dɔn. Seliji tacogoya, seli kɛcogoya, sun kɛcogoya, hali n'a fanga ma se sun ye bi kosɛbɛ ka se yɔrɔ dɔ la, a ka seko k'a la ka taa siw dafa ka se yɔrɔ dɔ la. O tuma seliji tacogoya, janaba kocogoya, olu bɛɛ kalan kan ka kɛ. Hali ni a bɛ na ka na u sɛbɛn tubabukan la, a b'a faamu cogo min na ka taa kala ten, walima tubabukan bamanankan na, a b'a kalan cogo min na ka se k'a faamu, a b'o fana ɲɛɲini. A bɛ kaye ɲini ka biki ɲini ka pase yan. Seliji tacogo ye jumɛn ye? Seli farida ye 7 ye. A fɔlɔ, i bɛ ŋaniya siri. A filanan, i b'i tɛgɛ, i bɛ a tɔgɔ di, o don wa, i b'i ɲɛda ko. A filanan, a sabanan, i b'i tɛgɛ kala ko. A naaninan, i bɛ kunkolo masa ka taa kɔfɛ. A duurunan, i bɛ sen ko. A wɔɔrɔnan, i b'a tereke. A wolonwulanan, i bɛ faridaw da ɲɔgɔn kan. O ye seli farida ye. Donc n'i ye nin sɔrɔ i ka faamu na, i ti fili. Silamɛya tiɲɛfɛn ye joli? Baya tiɲɛfɛn ye joli? Silamɛya tiɲɛfɛn, i birilen misiri la, i tɛ foyi la, o ye fɛn dan ye. A fɔlɔ, ka fila fara Ala kan. A filanan, ka fɛn don Ala cɛ. A sabanan, k'i muge bɔ silamɛya baara dɔ la. A naaninan, ka kafiri dɛmɛ silamɛya kan. A duurunan, ka taabolo wɛrɛ tiɲɛ tigiya min tɛ kira ta ye. A wɔɔrɔnan, ka dɔ kɔniya kira Mamadu cikun na. A wolonwulanan, ka da la ko maa bɛ se ka dɔ fara silamɛya kan walima ka fɛn bɔ a la. A seeginnan, dabalijugukɛla. A kɔnɔntɔnnan, ka se ka kafiri ka kafiriya la. A tannan, ka diinɛ dɔn ka ban k'a fɔ i t'a dɔn, ka ban k'a ɲini. Nin bɛɛ ye kafiri, hali ni bɛ misiri kɔnɔ. Donc ninnu kalan kan ka kɛ. Silamɛya jɔsen bato sira kan, o ye duuru ye. A fɔlɔ, ka seereya ma wɛrɛ tɛ yen fɔlɔ, Mamadu ye ciden ye. A filanan, ka seli jɔ. A sabanan, ka sun don. A naaninan, ka jaga di. A duurunan, ka hiji kɛ ni Ala y'a se k'i yɛrɛ kɛra siɲɛ kelen si kɔnɔ. Silamɛya ladamu na, donc a bɛɛ bɛ o cogo la ka taa ten. Janaba kocogoya, o farida naani ye. A farida fɔlɔ, ka ŋaniya siri. A filanan, ji ka farikolo fan bɛɛ labɔ. A sabanan, k'a tereke. A naaninan, k'i teliya. Janaba kora, o farida ye. Janaba ko sunna, a kanumafɛn, seli kanumafɛn, nin bɛɛ kalan kan ka k'a fɛ dɔɔni dɔɔni. A kana saliya, a bɛ kaye ɲini ka biki ɲini ka pase yan, o bɛ sɛbɛn. Bon, bi ma na n'a sɔrɔla ni telefɔni yɛrɛ b'a bolo ko katimari b'a kɔnɔ, hali n'a kɛra bitɔnmani ye, i bɛ se ka a sɔn fana ta k'o lamɛn i yɛrɛ fɛ, i fɛrɛlen ka so k'a sɛbɛn. Voilà, a ti kalan tiɲɛ, a ti foyi tiɲɛ. Ne yɛrɛ donna nin diinɛ in na ka n don nin kalan kelen in de la tan. A bɛ kalan min na, ne donna silamɛya la ka ba in kɛ ka n don la, o ye diɲɛ ka bɛɛ da n kan. Mais minnu ye kuma bɛɛ da n kan, ne ni maa maa kalan kɛ, ne ka fisa i ye fɛn bɛɛ la, fɛn bɛɛ la. N ka fisa i ye jogo la, n ka fisa i ye danbe la, n ka fisa i ye denbaya mara la, n ka fisa i ye hali sɔrɔ la. Voilà, mais olu ye diɲɛ ka bɛɛ da anw kan kun. An y'an muɲu k'an da don ka kalan kɛ fo a dande, ka segin ka na ɲɛsin Ala ye ma. Ni kɔlɔsi kun bila, ne tun bɛ wajuli kɛ kalanso dun na yan. Ne tun bɛ to ka kɔlɔsi don kan na kilasi kɔnɔ ka sigi n'a ye. Mɛtiriw bɛna ko ne ka kɔlɔsi bɔ n kan na, so ko n ka bɔ kɛnɛ ma. Bon, n b'a don n kan na mun kama? Parce que musow bɛna tulo kɛ cɛmanninw na k'u sigi u senw kan k'u tɛgɛw minɛ pour que ka ne kisi u ma. Ne tun bɛ kɔlɔsi don n kan na pour que u ka siran ɲɛ. Ɔ bon, u b'a fɔ ko laji kuranin, karamɔgɔ kuranin, morikɛ kuranin, u bɛ lagosi n'o ye. Mais bi, Ala ye ne bila a bɛɛ sanfɛ, a bɛɛ, fɛn bɛɛ la. Ne ni cɛ si tɛ yen k'an wolola ɲɔgɔn fɛ fɛn dɔ la, walima k'an ye ko dɔ ɲɔgɔn fɛ ko ne t'i ɲɛ o la. O foyi, o cɛ si tɛ diɲɛ kɔnɔ. Wa foyi ma kɛ ni jogo tɛ. Ni mɔgɔ jogo ɲɛna dɔrɔn, i ka fɛn bɛɛ kɛ. Anw fɛ nin du kɔnɔ yan, jama bɛ so kɔnɔ yan, du la, du si tɛ yen ko ɲɔgɔnna bɛ yen ne fɛ yan. Mais n'i ye sangare bɔ a la k'a tɔ lajɛ, sangare bɔ a la, a bɛ n'a fɔ i bɛ burukɛnɛ 5 bɔ a la, a tɔ bɛ burukɛnɛ 10 ani sɛgɛnɛ 10 ma. O si tɛ n ka mɔgɔ ye. N bɛ k'u bɛɛ balo ye Ala ɲɛ kama. Ne ɲɔgɔnna si tɛ yen min bɛ se ka maa 70 balo bi. Mais ne fɛ joli yɛrɛ, ne ka mɔgɔ ta mɔgɔ 80 na yan so in kɔnɔ yan. O tɛ Fugana, o tɛ Sirakɔrɔ la, o tɛ Sirakɔrɔ buguda la, o tɛ Bamakɔ la, o tɛ Nɔnfura la. N ka mɔgɔw bɛ nin bɛɛ la, m'u balo Ala kama. An bɛ jɛ ka baara fana kɛ ɲɔgɔn fɛ ka silamɛya dɛmɛ. O tuma sɛgɛn bɛ kow la, mais kow bɛ laban tiɲɛtigi ta la. N'a y'a jija, aw bɛna cɛ ɲuman fana sɔrɔ minnu n'a ka diinɛ dɛmɛ aw bolo, o ye ko dafalen ye. Voilà, an bɛ ŋaniya siri k'a fɔ a bɛna baara kɛ. N'i y'o miiri kɔnɔ, o tuma aw mɔgɔ saba b'a tɛgɛ kɔrɔta k'a kɛ tan, ɔ k'a ɲɛsin tɛgɛ ma. N'i ye min fɔ, a bɛ segin o kan. Voilà. A b'a fɔ ne fɛ, n bɛ seereya k'a fɔ ma si tɛ yen fɔ Ala. N bɛ seereya k'a fɔ Muhamadu Ala ka kira don. N ti fila fara Ala kan, n ti sonyali kɛ, n ti jɛnɛya kɛ, n ti n den faga, N ti namara kɛ sen kɔrɔ, n t'a kɛ n bolo kɔrɔ. Ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na, n labɛn don b'a kɛ. Ala ka n'a dɛmɛ, Ala ka dabali, Ala kira. Bon, yɔrɔ nin mɔgɔ caman b'a kalan, o t'a faamu. Namara, parce que a bɛ tɔ ninnu dɔn, mais namara kɛ sen kɔrɔ, namara bolokɔrɔta ye, n taara butigi la ni dɔrɔmɛ 100, i ko te 20, sukaro 20, o tɛ 40 yan, o tɔ tɛ 60 yan. O butigitigi yɛrɛ filila sisan, a ye 80 d'i ma, n'i y'o kɔnɛ k'a ye 80 don k'a bila i kun, i ye namara k'i tɛgɛ kɔrɔ, o ye tɛgɛ kɔrɔ namara ye. Mais senkɔrɔta ye jumɛn ye? O ye ka waleden dɔ namara k'a k'i ta ye min t'i ta ye. Misali la, i furula cɛ ma, i ma taa cɛ fɛ yen fɔlɔ, i ye tulonkɛ kɛ kɛnɛma ka kɔnɔ sɔrɔ, mais cɛ t'a kalama, i somɔgɔw y'i teliya k'i di cɛ ma, den taara wolo cɛ fɛ yen, cɛ bolo k'ale den don ka sɔrɔ ale den tɛ, e yɛrɛ b'a dɔn cɛ den tɛ, i namara k'i sen kɔrɔ. Walima cɛ yɛrɛ ye i kɔnɔ yɛrɛ sɔrɔ i fɛ kɛnɛma, ayiwa, walima cɛ yɛrɛ y'a dɔn i kɔnɔma don kɛnɛma, wali wali kɔnɔ yɛrɛ la, mais e nege kɛ n'i diya ye kama, a ko k'ale ta ye kɔnɔ ye pour que furu ka se ka dilan, o fana cɛ fana namara k'a sen kɔrɔ. Bon, a b'o cogo la fana, k'i to furu fana na ka kɔnɔ ta cɛ wɛrɛ fɛ ka o den wolo cɛ ka so kɔnɔ, i namara k'i sen kɔrɔ. Senkɔrɔ namara ye ka waleden dɔ namara k'a kɛ cɛ ta ye, a t'a kalama, walima cɛ ka dɔn k'a ta ye, mɔgɔw t'a kalama, mais Ala b'a dɔn, o de namara k'i sen kɔrɔ. Mɔgɔ o mɔgɔ y'o kɛ, o laban ka du ci. Ala k'an kisi a ma. Kɛnɛ in kan, an b'an fa fo ani an karamɔgɔ, n'o ye Aseyidi Sɛrifu Usumani Marani Hayidara ye. Ɔ, n'o bɔra yan sisan, o bɛ taa fɔ ko aa, ko n'i donna ba la, ko wari sara b'a la. E wari ko fɔra ɲɛna yan, baasi tɛ. Ɔ, ko wari bɛ cɛ ka taa di Hayidara ma, est ce que ne y'a fɔ a ye n ka wari di Hayidara ma? O kuma k'a f'i ɲɛna, olu ye nafigiw ka kumaw ye. Anw ye wari di Hayidara ma dɛ, mais anw y'a d'a ma de wa Hayidara, an b'i dɛmɛ, o ye ansaru sara ye. Mais aw n'aw y'a d'a ma, o kanu sira de ye. Mais k'a fɔ wajibi don dɔ ka ko ka wari di Hayidara ma, anw m'o fɔ mɔgɔ ye. Voilà, donc bɛɛ la, n bɛ 20 di Hayidara ma, o t'a la, n bɛ 20 di Ali ma, o wɛrɛ t'a la. Ɔ, n'a wɛrɛ ye tan sɔrɔ ni telefɔni b'a bolo, ala b'aw ka telefɔni bɛ yen min bɛ se ka na vidéo in ta, a k'a lamɛn, a k'a dɔn ko an ma fɛn wɛrɛ don ko la min ye ko kura ye, kɔrɔlen dɔrɔn de don. Ala k'an bɛ sɔn ma, Ala k'a yɛrɛ k'an ɲɛ, Ala ka bonya kama. N'i yɛrɛ dɔn k'a fɔ a furulen tɛ, wali cɛw b'a d'a ma, sariya la i b'i yɛrɛ minɛ, i t'i ɲugu a la, mais i b'i yɛrɛ minɛ. Mais i jija i ni balimamuso ka se ka tulonkɛ bɛɛ kɛ a kɛcogo bɛɛ la, ka mɔgɔya tɔ bɛɛ dafa, mais dumuni ko yɔrɔ, a k'o yɔrɔ bila, parce que n'i y'o bila sisan ani k'i yɔrɔ janya baro la, a b'a fɔ k'e b'a ɲugu ale la, ko kaba dɔrɔn bɛɛ la, ka b'a ɲugu ne la. Ɔ, n'o kɛra, a tɛ sɔn bilen dɛ. Mais i bɛ gɛrɛ a la ko tɔw la, mais ko o ko bɛ n'a tɛ sira kan o la, f'i ka fɛɛrɛ minɛ o la f'a k'a dɔn k'e n'ale tɛ kelen ye. Voilà, mais adamadenya tɔ bɛɛ, i n'a k'o bɛɛ kɛ, a ka baro kɛ, a ka yɛlɛmisɛnninw kɛ, a ka kow ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna. Mais n'a nana ni waleya waleya min tɛ e ka sira ye, fɛɛrɛ kɛ i ka fɛɛrɛ minɛ o la. I b'a fɔ aa, kɔrɔmuso, ne tɛ ninnu fɛ. Voilà, kana fɔ Hayidara, kana fɔ Ali, ne yɛrɛ man ne bilen, parce que n'i ko Hayidara sisan, a bɛ Hayidara dɔgɔya. N'i ko ale ko ko Ali ko, voilà, o ko hali ale fitinin ye nin kɛ misali la, a tɛ ne yɛrɛ dɔwɛrɛ kan, a b'o de fɔ pour que ka mɔnɛ don e la quoi. Donc i b'a fɔ ko non, ko kɔrɔmuso, kɛnɛma dun ninnu man ne bilen. Voilà, i tɛ diinɛ ko fɔ dɛ, question fɛn o fɛn b'a bolo, a y'o bɛɛ posé. Nba.